بشكل سواء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني غورو. شهر الربيع الأول من هجرة سانكالو سبنا بيسويني وغوروناي. ميلاد النصارى كجاتي بافلاري مغانيناني سانكالو كونونتونا بيسويني كونونتوناي. أمبي داودا غوغو مسجد رجاب أمبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تمامي آية منتمنا على يقارنا نفل من ديرا منا يا يرقرطا على كجونكا ka yere bonya ka waso ka ke chinyali kelai tumame ala yolu fwanye alabana kanyangi ka janga kata choko mi ko fana fwanye abena afwanye fana ko la garaka so arjanna mugo munun nkakana mugo munun basoro abena ulu fana nya fwanye balma mbora karuna kan nafolo komina ninta yira kon nafolo tibe labgo silendo de ka fon nafolo tigi ya labgo silendo ayi wote nafolo tigi mi na ya yere korota la ka jonga ka kaba yere la ka waso mo la ka ke chinyali kelay o nafolo tigi ya de labgo silendo nama ala barikada. Mais ni nafolo tigi minya ala barikada kanyuma yake nafolo la chidon kon ni amal malu salih li rajul salih akon nafolo nyuman nyana nabe mo ko nyuman bolo chidon ko tuguni dondo la ko uhaddisukum hadisa fa hafaduhu. إنما الدنيا لأربعة نفر. أقوم بحديثة دو فوية آيات تنغا جيني مغناني دي أبود ورجقه الله مالا وإلما فهو يتقي الله ربه فيه ويشل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا فهاجا بأفضل المنازل. kiren ko jiyaye mogonani de ako jondo jomi ala ya garjage donila ka garjage na folola
abe sira alanye akan nafolo inna abe sinji tugu akan nafolo inna abe alaka hakke do akan nafolo inna akon ni tigi be joyoro be fasamantila bi afdali manajil nin tigi be joyoro fasamantidela mogo min nafolo tigi min karan nin cogola ala ya garjage nafolo la garjage doni la abe sira alanye akan nafolo inna abe alaka hakke do nafolo inna abe sunji tugu nafolo inna ninye mogo ka fasamantiye wa abudu fulanna jo arjaqahu Allah ilima wala muyarjuquhu mala mogo fulanna ye mogo de ala ya le garjage doni la me ala ma garjage nafolo la fa huwa sadiqun niyya me akanga niya kani yaqulu ale fana ba fo law anna limala la amilitun bi amali fulan ale fana ba ke kafo konni nafolo tumbe ne bolo karasan nafolo tigi min na be siralanya kan nafolo ka sinju tugu abake kan nafolo nke chogo min fana tumba ka bara nyogona ke fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawaw tiden ko node bi atigin kan nganyala u ka sara be kelenye aleni nafolo tigi nyuma har ni nafolo tale bolo u ka sara be kelenye ni nyem mo fulanay mo sabana wa abdi rajaqahu Allah mala wa lam yarjuhu ilma يقبت في ماله بغير علم لا يتقي الله فيه ربه ولا يسل فيه رحمه ولا يعلم لله فيه حقا فهو بأقبس المناجل مغصبنا مغوديدو عبد رجقه الله مالا جوندو مغودو على يالك غرجاген نفولو لا مدوني تابولو على لا غرجاgen نفولو لا دوني تابولو mais abe chogo be akan nafolo inna chogo min kada ya bake ate siralanye nafolo inna ate sinji tugu nafolo inna ate ala hakke yere do akan nafolo inna nimbe joyoro jugumana ninya mugo juguye nimbe joyoro jugumama ninya mugo sabanai wa abudin mugo nanina jo lamu yarjuhu Allah malan wala ilma ala malik garjage nafolo la ala ma garjage doni la فهو يقول لو أن المال لا أملت فيه بعمل فلان أفنا باكي كافو كوني ألا تنين نفلو دي نما كرسابي بارا منك أكان نفلو لا من تسر ألا ني أكان نفلو لا كرسابي بارا منك أكان نفلو لا ني ألا تنين نفلو نغيا ننتم باكا بارا نغنا ديكي فهو بنياته نين دبي نين تيكي فنانغا نيالا فويجرهما سواو ايوا ألي فنانو نفلو تيكي جغون وبيه كلنيا جنوبولا beye kelenya junubura hari ni nafolo tabolo doni tabolo na yen nafolo jugun nafolo tigi jugun kala halangania awa junubu baye ni ongania ni hadisa be turmiji kono aya la saha donc ni ya irana nafolo tigi yalla gosilente tede ni mi manya kan nafolo la ede la gosileno ani hadisa wore be fantaunde la kana chidema ko chide kon nafolo tigu ni baraji be tara kaunto ube salli comme be salli chogomi ube su comme be su chogomi bon nu ulu yuka haju bo kan na folola to min be to bolo be sarakati bo na folote aw bolo nan be sarakati bo ciden ko yalan kaffe aw fana la duniya fendo la ka fendo di aw mawa ni afana be mugo danaye mugo munum be naw kofe mugo sita ka braji nyogona soro foni mugo mi nyata nyogona ke ube ni mi nyake ka chaya tai uko ewa ciden ko farda salli kofe iba soro na fulo tigi chama sugula lendo farda salli kofe doro ulube bode ulu mancha kasigi ko ube aji karu ke a chogola farda kofe subhanallah bi sabani sababa ke alhamdulillah bi sabani sababa ke allahu akbar bi sabani sababa ke abi keme dafa ni la ilaha illallah fantaw nyen ninke na fulo tugu ya me doro fana yake uya nyogona ke e fantaw nana chidema uko ye min ndi amma kam min foanye na fulo tugu ya o fana kede chiden ko jalika fadlullah yutihi man yasha ko akon nin ko nisa ni nyala ka fasamanta desa na ba di mo mi nyajja o mo be
ala be nafolo dama ka yurwali dama ka dina dama ka bato cogo ɲuman dama o yala ka fasamanca de o nafolotigiw be nafolotigi be lagosilen tɛ donc an ko faamu tilika darul akhiratu ala ko lagara kaso yukhbiru taala anna dara al akhirata wa na'imaha al muqima ala ban kibariya ko lagara kaso ani lagara kan nema dumele الذي لا يهول ولا يجول نيما من تيل ما كبوم موكاتي ولي جالها لعباده المؤمنين المتودعين على بو نيما كي على يو نيما كي اكجو مؤمنو دي منمبو يري ماجي الذين لا يريدون علوا في الارض مغمنون تي لانيني وتي يري كروتا لانيني دوغو كولوكا اي ترفوا على خلق الله uta lanyini ku yere korota alaka jonga janku kake wa ta'ajjuma alaihim wa tajabbura alaihim uta lanyini ku yere korota alaka jonga ube ku yere bonya alaka jonga ube ka yere sagoke alaka jonna uto lanyini wala fasada fihim uta lanyini ukachiyalike alaka jonna fana wal fasadu aqdul mal bighairi haqqi fasadu ye munye ka hada maden kan na folo min ala kasoro hakete me tawsir wore bena fola o tawsir de ka kene o de ba beta ala ko tilka darul akhiratu akol la gara somi ni minye arjanna ni ala ya adila ka labbe kabila ala ka jonyuma unye mogo majigile unye ala nya serenya baka unye nejaluha lil ladina la yuriduna uluwa fil ardi ne alabo o soke mogo de mogo munun ta lanyini ku yere korota dugu koloka wala fasada wuta lanyini fana ka cinyali ke dugu koloka wala aqibatu lil muttaqin ko labon ko nyuma jiya anilla gara o boyke alanya sernya bagawde bun kasir tumame ko wal fasadu akhidu lil mal bi ghairi haqqi na ko cinyali yede kan na fulo mina mogo la kasoro hakete وقيل دوكو لا يريدون علوا في الأرض تعجما وتجبرا كو علوا كوري موني يربونيا أني يرساكوكي وطول يني دوكو كولوكا ولا فساد أملا بالمعاشي وتشينيالي فانا يني دوكو كولوكا تشينيالي موني كبارا كني على سوسوي تشينيالي ينيندي ala soso be dugu koloka ala soso la be dugu koloka be tinyali kala dugu koloka ka tinyali ke dugu koloka ala soso de do kamo kan na fulu mina kan taraki kamina ni hakete abi ala soso la ubi ala soso la abi ala soso la ninde rugoro bali tinyali koni dugu koloka woyede ka barake ni ala soso mogo be barake ni ala soso la ulu de tinyali kala woye dugu koloka ala soso de tinyali ye dugu koloka ثبت في صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أثبترا حديث سهلين كنو كبون نبي ما مالك ترونا كسبا كارسا من بمسلم كنو أنه قال تيدنكو إنه أوهي إلي أو تيدنكو علي وهو تشنما أنت ودو حتى لا يفقر أحد على أحد وهو تيرنما كو أكا يرمجي aka yirema jigi fo mogo shi kana waso mogo shila aya yirema jigi fo mogo shi kana waso mogo la wala yabghi ahadun ala ahadin mogo shi kana yara mogo ka ko ala yo wahuci alema an kan yirema jigi de mogo kana waso mogo la mogo kana yara mogo ka wa ma ija ahabba jalika limujarrad ta'ammul meni mogo min ye yoro korota niya awa akanu ni nata de doro ni ama sabati dusukun kono fa hajalla basabi basiti kan ninna anata de nane dusukun kono doro me ema anganya ka sabati kala nyini ko ibake basiti ka ola parce que hadisa dobe inna allaha tajawwaja ni ummati ma haddathat anfusaha ma lam tatakallam aw ta'mal ciden ko ala temena ne kam manto ko munum bena unnin kono mirulwa munum bena unnin kono
uma kuma fo uma ke waleke ala temina wala tumina noye atumina no kusuguye faqad sabata anna rajula asabatira ko cedo qala ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako alaka cide alaka tanu cide alaka tanu na kisibe cidenka inni uhibbu an yakuna iridai hasana wa nali hasanata afa min al-kibr jalika cedo ko cidemma ne ba fe fini min be kenna kake fini nyumaye mba fe samara nyuma kake cenna yala o yere bonyewa waqala ciden kolla ciden ko te yere bonay o te yere bonay inna allaha jamilu yuhibbu al-jamala ala ce kanyi de ala be fence ni de fe donc ona na hadisa wurela tuma me ciden ko akol la yadkhulul jannata man kana fi qalbi misqala jarratin min al-kibr akom mo gote do arjanna de misqala jara hakke dengenye bileni po hakke yere bonya be mo min dusukun kono ite do arjanna wala de sa ce nye ciden nyininka akom mo do be iba fe samara nyuman ka ki senna fini nyuma ka ke ikanna o de yere bonya ere te do arjanna kono ba ciden ko yide akoni alla yen no yake mo minye nka samara nyuma don senna nka fini nyuma udo o te yere bonya ide o yede ki yere chenye ala chenye nde ro abe fen chenye de fe bashi tola de al kibiru batarul haqq wa qamtun nas ciden ko yere bonya minye na amiskala jarabi dusun kono nite do arjanna kono o yede mo min be cinyanyoni ika yere bonya ko so ite so cinyama ko na ma bo yere de da uma ma bo yere de fe ite so oma ewa ibe jobela fana wa khamtun nas ibe jobela ni yere tete mo si jate mo ye ciden ko ninde yere bonya na miskala jarati bi dusun kono ite do arjanna mais ala yen no ya kenye nka so nyuman jo nka do akono nka do mobile nyuman kono nka fini nyuman do nka samara nyuman do nka dumuni nyuman do basi te kanena wa qawlu ni ala ko ayin kono man jaa bil hasanati ala ko ni mo min nanani bara nyumay ay yawmal qiyamati ni mo min nanani bara nyumay qiyamati keneka mun nala ko ni mo min nananay parce que abdurrahman sadi yofo ako hada madimbe se ka bara doke iba soro sababu dobi bolo mimba to bara intemina ube ibe se ka bara doke kodo be bara inkeli kofe obe ko inchiya donc iki yere kolosi bara keto ima fenke mimbe bara ima fenke mimbe bara balika mina bara kelen ko fe fana ima fenke mimbe bara inchinya ibolo ini ni bara nyuma de be sella gara ka fenke mimbe bara bali sababu munun be bara bali na temina doye munye inna ma yataqabbalu Allah min almuttaqin alanya serenya baliya beke sababu ye ka bara temina ala te be ka bara mina ala be alanya serenya bagaw de ka bara mina yere jira be se ka ke sababu ye bara temina ni bara ke yere jira de kama ani tanunu nyini de kana ni majamuli de kama o bara temina o make alay bo bara in kele kofe bara in be se ka ciya abe se ka ciya ni mun yokunna dali ube eye nyuma ya minke ni toro tuwala ka tigi toro o be se ka bara nyuma o ba ciya ibolo donc wode ya to ala ko man jaa bil hasanati akoni mo min bara nyuma inke bara nyuma ke bara nyuma in tora ibolo ina na qiyama kelenka falahu khairu minha sarabiye min kausa barayni ay sawabullah khairu min hasanatil abdi alaka sarai o kausa join ka bara nyumayne fa kayfa wallahu yudaifuhu adafan kathiratan chogodi ni alabe ni nyuman kelenke alaye ibe sara soro ala bolo ya ala bi sara la min kausa ikan nyuman kelen bal alabe ikan nyuman jidi le chama baraji ala ba jidi chama de kadima fa haja maqamul fadli ni nye alaka fasamanta yoroye ni bara nyuman ke
kelenke alaye abe sara dima sara min kawsay ka bara nyumaye bal abi ka bara nyumay jidi ka chaya ni nyala ka fasamanta yoroye summa qalu kofi alako wa man jaa bi shay'ati fala yujal ladhina amilu shay'ati illa ma kanu ya'malun ni nyettilenya yoroye sisa alako ni mu'min nanani bara juguye bara jugu fana hada madin be sika bara jugu ke ina te shellagara o fana sababu kacha shawul sina bunte me ko mogo dobe bara jugu ke me ba soro bara nyuma chaman babolo mi mbaka bara jugu ntuse bara nyuma chaman ba tigi bolo ni ala be ya fama na ka bara nyuma wiye ala ta bara jugu nkonta bolo o be min be bara jugu fana parce que min fulene ni shaykhul sarabun tamiya yafo abe aya kono aqimi salat tarfa in-nahar wa julafa min al-layl inna li hasanati yudhibuna sayyiati ala ko salli jo tile kere fulaina sogobani wala fe ka farda usalli e kado bara nyumo be ke sababu ye ka bara jugu nyoni kata bara nyuma chama nabe mo bolo o beke sababa na ka bara jugu te se lagara malabu ya fay bara nyuma bara jugu bo abet nyoni ni munye ni na te se lagara doye munye tubu ni mo ye bara jugu ka tubira ka boala ano bara jugu te se lagara ma me bara jugu misa ni ma tubi ka boala alama ya faye nyuma chama ma sorubul mimba tuse ni na sera lagara ma bo ala ko alete mogo munu nye bara jugu ke ako aletu sarani foye nuka bara jugu nyogonate kama qala fil ayati al-ukhra komini ala ya fo aya wore kono wa man jaa bi shay'atin fakubbat wujuhuhum fin nar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun ala ko ni mogo minna nani bara jugu ye ko alebu tigila mogo biri unye dawka tasuma kono ko aliyala ale ala yusarani munye ale musarani foye nuka barake tawte wa haja maqamul fadli al-fasli al-adli wa haja maqamul fasli al-adli bo ninye wa faram fanshiya kiri faram fansha yoro anitilenya yoro fadli de laube neta ke fasli hanka ke fadli de haja maqamul fadli ninya fasamanta yoroye wala adli anitilenya إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها آخر لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون يقول تعالى آمر رسوله صلوات الله وسلامه عليه ala ba fanye masamin korta lendo na ba ka ciden ya marya ala ka tanunin wana kishi ba ka ciden ka bi balaghi risalati wa tilawati alquran ala nas abaki ka ciden ya marani munye ko aka ciden ya lashe aka qur'ana kala mugoka wa mughbira lahu bi annahu sayarudduhu ila almaad wa huwa yawm alqiyamah ala ya ciden kibariya fana ko abe ciden sagi kata be sagi yorola min ya qiyamai
fayashaluhu amma istara'ahu min aibai nabuwati aba sagi kata qiyama ka sagi kata lagara aye kidenya doni minda ka beta nyinin kalai kidenya doni minda ka beta nyinin kalai wali haja qala ta'ala ninde koso lakum masamin korotalenu innal ladhi farada alayka alquran masamin ya qur'ana jigika kiru munun ba kuno kuke fardai ika ni abe halalani haramu bange ani ni ala ya bileke ka mo wole kata ka kiruma abdurrahman sadibe nunu fonni togola ka tafsir kono masamin ya qur'ana jigika kiru munun ba kono ka barakeno kiru ya kuke fardai ka lashe mo ma kuke fardawunka ka halalan banga kono ka haramu banga kono masammin yin ninkede wala la radduka ila al-ma'ad abisagi kata qiyama kinyinin kala abisagi kata qiyama kinyinin ka qur'ana inna ya la shewa farda alikal qur'an masammin ya qur'ana jigika ka kiru ani sharia munun ba kono ku kelike au ka fardai wala bisagi kata qiyama kinyinin ka ay aftarada alayka adauhu ila an-nas may bunkasri ya dota masammin yake fardai ka koy ka qur'ana lashe mugoma farada alayka al-qur'ana wode masammin yake ka fardai ko ika qur'ana lashe mugoma la radduka ila al-ma'adi wala bisagi kata la qara'ay ila yawm al-qiyamati ala bisagi kata qiyamah fayashaluka an jalika tawabi nyininka la selima abi sai katallagara kinyininka aye qur'ana min la seli kala se mugoma yomin ke fardai kade abi sagi kata qiyama kinyininka wala kama qala ta'ala qumni alakum masamin qur'ata lendo fala nashalanna alladhina ursila ilayhim wala nashalanna almursalin alako kidun cira kata mugomunumma fonne ala kawun nyinin ka lagara e wonne ala be cidon fana nyinin ka ciden cira kana aw munuma aw be nyinin ka lagara nyin ka cidon ci awma uye ciden yalla shewa uya Allah she atuguru ko ba uba matugu ko asonna utama uba maso mugo jamakulu yomal kama do ala ba nyinin kan ninna ni awu nyinin karanni na cide un fana be nyinin ka nyaw cini cide nyaminye aya Allah shewa lu fana be nyinin ka wa khala la ko aya wurila o yawma yajma'u Allahu rusula akodondo de dommi minye yawmal kiyama doy ala be cide un be fara nyugon ka fa yaqulu ala ba fo ma ja ujibutum aba fo aka jama'u ya ujabi munna ala be cide be fara nyugon ka kiyama do abafo aka jama ya ujabi munna wa qala laka ya warakono waji'a bin nabiyyin was suhadai yawmal qiyamah do ala benani nabiyyin muye ani sherew mogoka wala mbal ma hadama de be ni ci de uncira ama ika do nya fo chogomi kaburu kono ibe nyinin kan nin ci de wala ibe nyinin ka ci de ndela qiyamah keneka ala tinyinin ka fe ngorela ni ci de wunte de kaburu kono mugo shi kam tenyinin ka ikam mugo folola aka kabila mugo folo atenyinin ka wala koy atenyinin ka shegula atenyinin ka mabala atenyinin ka awa karamogola atenyinin ka jamana ka awa ladawula abenyinin ka ci de ndena kaburu kono awa qiyama kene fanaka ni be jora qiyama kene ka mugo shi tenyinin ka ikam mugo folola atenyinin ka shegula atenyinin ka mabawla atenyinin ka karamogola ala ba nyinin ka ci de undela yu jabi munna wala mego kelen ki jija nin ci de un ka tasira ikanyana mayaka ikasaka ibe nyinin ka lede la kaburu kono ibe nyinin ka lede Allah gara ni mo min na ma do kaburu kono mo ma kila de yere de yake yere la yere nege min baw bolo ni karasa salliri ka doro ya banne bi arjanna kono ni ewa duwawu kerika kulu wallahu sinyatani kele karanika fata karanika waya banne ni mugo min tara sudo
ko ay ala deli ala ka yafa ma ya ala deli ala ka nen sabati aw sagira ko aw ya ka sufili aw ya ka sudi nende ma amari do kai amari do ka ka suye mbalima do munum be fatia munum be kala kaburu ina ani ayatul kursi munum be kala aw bode jate ko do o te foy na fasuma foy o te foy de na fasuma su tayere doro ayere ni ciden ka batoli ka do kaburu kono wala ni ala ka jonyuma wiye do kaye ka faraka ala ya fama ala ne sabati ala be ya fama ba ne sabati wa gadi arawa al-bukhari an ibn abbas bukhari ya mafula ka boy ibn abbas bono la radduka ila al-maadi qala ila makkah bukhari ya mafula ka boy ibn abbas bono ewa ko buna bas ko la radduka ila al-mahari ko ala bi sagi kata makka uriya anhu aida la radduka ila al-jannati amma fulana kabo buna bas bolo tuguni ala bi sagi kata arjanna o fi akhari ila yawm al-qiyamati buna bas ka kuma wure la fana ubi sagi kata abi sagi kata qiyama o fi akhari ila al-maut buna bas ka kuma wure la tuguni abi sagi kata sayama وجه الجمع بين هذه الأقوال ابن كثير كن كما نونون بفرنجون كتشودي أن ابن عباس فسر ذلك تارة برجوع إلى المكة وهو الفتح الذي هو عند ابن عباس أمارة على اقتراب أجل النبي صلى الله عليه وسلم ابن عباس يكيدن ساقلي كتم مكة لا ردك إلى المعادية التوسيري abi sagi katan makka munna parce que ibn abbas bolo fatuhu makka o yettiren kala jali masrunyali de ko foli ni kala jali suna fatuhu makka kera isagira katan makka fatuhu makka sera ewa fatuhu makka kera i kala jali surunyana la jali surunyani na fatura betami la haram wodi yato ko ewa makka كما فسر ابن عباس سورة إذا جاء نصر الله والفتح إلى آخر سورة أنه أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم نوي إليه أبيكم ابن عباس إذا جاء نصر الله والفتح ابن عباس يو توسيري كو ويتشيدن كاللجالي سرنيالي دي ونانا كتشيدن كسيادي فو وكان ذلك بحضرة عمر ابن الخطاب ووافقه umaru ala jalika ibn abbas go kuma fo domme ya suru umaru be umaru ya kuma sabata buru wa qala umaru ko la a'lamu minha khayra alladhi ta'lam awante korowore do ija jaa nasrullah manala niye min fo ni ote o hadisa be bukhari do kono wakati de ni ewa umaru ni erenyon ba bolo na ye mugo fara ɲɔgɔn kan muhajirinw ka cɛkɔrɔbaw ni lansaru ka cɛkɔrɔba ni umaru y'o fara ɲɔgɔn kan hakilina ɲini dɔ la ani buna basa bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ko in bɛ kɛ a ɲana cɛkɔrɔbaw dɔw de ko umaru ma wala o ma bɛn cɛkɔrɔbaw dɔw ma u ko mun na anw ka ɛwà ɲɔgɔn ɲɛ e ni nin denmisɛn fitinin bɛ na a ɲɔgɔnna den fitinin ba anw bolo an y'u to sɔrɔ de mun na e n'a bɛ to kana anw ka ɛrɛɲɔ la k'a dɔn an kan umaru ma kumu fe don dola atato ka renyo dola ani buna bas dara ubey uyuka ernyo ke wakati mi katila ewa akomba unyinen ka sura do qur'ana kono jaja an-nasrullah wal fatih ni sura mana ye jumai bebe yutafo umaru ko ibn abbas ma ko nunu nyemmin fo fana tayo da ko ai ni sora mana ne bolo ni nana ka ciden ka sanga de fo akoro de ni alaka deme nani ma maka dayilela mogo do na dina kuno jamakunu awa ikado ikalla jali surunyana ika ala ya fadeli ka tubi katalama umaru konte koro wore do ala nininte kuma nyenninde me adon umaru ya la nyini de cokoroba munun jolembe buna basila kaka joyoro wirula
parce que ciden ka somogo de do dunke de do ciden ka bali masuru de wote ciden ye duwawu de kaye ko ala ka furana famu dama muna basa yere yo fo hadisan kono ako odon ale yere ya do umaru matane ale ye foi kama kado ce qurbanu nun ka fo ka joyoro yirula ولهذا نند قصو فسر ابن عباس تارة أخرى قوله لا ردك إلى المآدي بالموت نند قصو سياور لتا ابن عباس آية مكروك أبي سكي كتا سيما وتارة بيوم القيامة وقت دولا آيات توسير أبي سكي كتا قيامة الذي هو بعد الموت قيامة من نابي سيقف وتارة بالجنة التي هي جزاؤه ومصيره على أداء رسالة الله وبلاغها وقت دولا أيا سجى كتا أرجانا ما بتشيك تيده أكسر أي أرجانا ده أكلا بنيرو أرجانا ده تيده نيا لا سيرلا أي تيده نيا من دي مغوما كلاش إلى سغلين الجن والإنس كتا دوني فليما جنان هذا مده ولأنه أكمل خلق الله وأفصح خلق الله بس كتيده فلي ala ka danfɛnw bɛɛ dafalen ye ale de ala ka danfɛnw bɛɛ la ale de ewa kuma walawalalen ka tɛmɛ bɛɛ kan wa asrafu khalqillahi ala al-itlaq ale de ye danfɛn bɛɛ mɔgɔ kɔrɔtalen cogo bɛɛ la ciden sallallahu alaihi wasallam ni ciden do kɛra ale de dafalen do ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de bɛ arabu kan dɔ ne walawalen do ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan ale de korotalen do kateme danfen beka bon ni o ciden ko kullu bid'atu dalala afsahu al khalq abe kuma do kateme beka ako bidia be fili bon ni mogo do soro la sisa ko bidia nyuman do be dombe ngalona nimbe arabu kando anne wala walendo dafalendo kateme beka akanyi kateme beka ale ko kullu bid'atu dalala ako bidia be fili ni eko ebena hakilina ni munumunu ni kuma chenyu ndo dila ko bidia nyuma mbe galombe jonda galombe de da ede machinya fo bidia nyuma nte parce que min da fale no kateme beka ane wala wala no kateme beka akoro tale no kateme beka ale ko bidia nyuma nte dina koni bidia nyuma ntala wa qawlu ta'ala qul rabbi a'lam man jaa bil huda wa man huwa fi dalal mubin ni alako aya kono qul mahamra fuye rabbi a'lam man jaa bil huda ntigi ala de bado nene aw mu'min nana ni kandai ninne de do ube awde do ala de bodo o man huwa fi dalal mubin nene aw mu'min be fili bangalende ala bodo ay qul la nyene munye mahamra fo liman qala faka wa kajabaka ya muhammad min qawmika min al-musrikina alakum muhammad fo mogoye mogo munu ni soso mogo munu ni galontigeya ikam mogo la mushrikun la o man tabiyahum ala kufrihim ani mogo munu tugura mushriku ko ka kafiriyala afuye qula rabbi a'lam bil muhtadin minkum wa minni afuye neni aw min kandalendo ala de bodo neni aw min kandalendo ala bodo وستعلمون لمن تكون له عاقبة الدار ايوا او بنا بوا كلام ده نينا او ala ka so laba minye arjanna o bena ke mugo minye ni nere do o be nawde do abena do wal man takunu al aqibatu wan nusratu fi dunya wal akhirati ani nene aw mugo min ni laban ko nyuma ani demembe kay jani la akhara nene aw la bena bwa kalama nim fuye ثم قال تعالى مذكرا لنبيه نعمته العظيمة عليه وكفى ala ya fo masamin kortalo kakan nabi ma hakili jigi ayen nema bamin kai wala ibadi ani ayen nema bamin ke jonye iji arsalahu ilayhim tumamin na yakidenci kana jomma mbali ma kulo kamin fule jiya kono sisa nin kalo law be kulo kamin ke anu bu ka ciatir bonni ka tilonke mununke ko oye mawlidiye ciden ka mawlidi balmo na ya soro nema ciden kan nema do ciden kan nema mantonka na ya soro kan nema do kanka fete akan nema mimbe mantonka o ya a ci don kan nema de a cili kan nema
qur'ana kono ala ma ciden ka wololi jate yoroshi qur'ana kono ka ken nema mantonka laqad manna Allahu على المؤمنين لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا إذ بعث فيهم رسولا أما فو إذ ولد فيهم رسولا ألا كو ألا يفنن شراك مؤمن ويتما ما يتشيدن شولا ألا كو هو الذي بعث في الأميين رسولا يورورلا أكو ألا ديم مسايين kalambalin na ya ciden cin umma Qur'ana kono alabe ciden ka fen min jata mantonka nema ye o ya cili de me eska a cili yere do sariya dira manka fetewa sariya madda manka fete me ni don min kanka fete ciden ka do na nema be mantonka o ya ci donde a wolo do abe wolo do min nabi yumateo ciden te abe wolo do min nabi nyumate cidente aka cidenya do manton ko de nema be mantonka me alama anya mariya cide manya mar o yere ka fete janko lubeta do min fete so le chaman de bola ne ansera o prepare la tige mambo fu ciden ka wolo ko arabil awal tan fulana so le chaman de bo yere la tari to fe yere be make wala yere folo bembe min ka hadisa sahalew na muslimu kono ayetenen su ko munna tenen iba tenen su akungolo la tenen donde cidena nani matenen donde qur'ana jignen ka tenen donde ni nyanne ma jole sisa do fana ba fo ko ewa sunnaka ihtifalu be ko ewa bidamu ka ihtifalu be ko sunnaka ihtifalu ye munye ka ihtifalu ke tenen do ko kutuba kalano kanko bange galombita cide nyetenen de su meska ye mogo de faranyo ka ku dalaje ka wajuru ke ka itifalu kama mogo faranyo ka asunna de ewa tenen fana dilolente sanyele la de o ye dogoku su ini mogo site kele nu yu nyinin ka munne be su iba fo cide ngolo la tenende ini jombe kele dogoku tenen suke kasoro aw fule ka min ke salli ni fetiye akacha salli don ni feti don sunte ke wululaw le ya kantige salli fule sumbe ke sungole salli fule salli do sumbe ke akacha don min ye salli don ye cide nya sun haramu yare ni aw ye ciden ka maulidi ke ewa fete ciden ka maulidi yere na ya soro salli de do feti de do be suwa salli do mogote suwa feti mogote suwa me ciden ye tenen su de puru kayira salli donte feti donte ewa ka soro fana anya fo chogo mi ciden wolola tenen mi arabi le awwal tani fulana ciden wolola la sosori chaman bola dankaniya te doni ke baw bolwala sosori chaman de bala mi asabatira ciden fatura arabil awwal tani fulana hadisa bola arabil awwal tani fulana o jate be sebo bola a fatura odela donc arabil awwal tani fulana ulube feti min ko be feti juman ke sisa fatulu feti ciden ka fatulu feti re nabe ni sonja be pankam purta be donke don min ni madina dibira ni shebo hakli cinyana domina aw fule ka panka purti ko de la ko feti ko maulidi ciden fatura rabi alwali tanu fulana ni mugo min ko yere awa ko ciden ko tene sunna fana kai tifalu be an kai tifalu ke tenendo ni ye tenendo ke ihtifalu ko parce que ciden ka wolodo ibe maulidi delira ke nay o tenendo kele ko fula keke ko ciden fatura dilla sati sabai hadisa wala fatura tinendem da yow defo don tilake ina do intilanche ke ni sonja ina tilanche ke ni songwa na ya soro ko be su maulidi de kama ko ciden bangana tinenda fatura tenen fana de don tilake ika ewa tilanche ke ni sonja ika tilanche ke ni songa obewa
donc an bɛ min f'u ye delilasi de tɛ sɔrɔ ni mawulidi la diɲɛ kɔnɔ delilasi t'a la subahaw de bɛ delilasi t'a la o subahaw fana ala ye dɔɔnikɛbagaw ɲumanw kɔlɔ k'a bɛɛ jaabi kelen kelen i bɛ se ka mawulidi kɛ n b'a kɛ n bɛ dumuni min sɔrɔ n b'a kɛ n bɛ wari min sɔrɔ a la n b'a kɛ nin dungɔ n mako tɛ ala la n tɛ siran ala ye n tɛ siran lahara ɲɛ n mako tɛ ciden ka kumaw la n bɛ nin dungɔ bato la i bɛ se ka mawulidi kɛ ni nin ɲɛ mais k'a fɔ delila dɔ de bɛ e bolo kuranna ayaw la ou bien hadisa sahalenw na ou bien karani saba in ka kuma la taabinaw ani seyibaw taabina ani taabitaw olu ka kuma la o tɛ ala ka hakiliman da n'u ma dɔrɔn ka diɲɛ kisiw tɔɔrɔ ma ala de b'a dɔn ne ni aw min bɛ diinɛ tiɲɛ kan ko laban ko ɲuman bɛ kɛ min ye ala de b'o dɔn o kɔfɛ ala y'a ka ciden hakili jigin k'a ka nabi ɲuman hakili jigin a ye nɛɛma min kɛ a ka jɔnw ka n'a cilen ye ka na u ma ala ko o ma kunta terzu an yulqa ilayka alkitabu a ko ciden e hakili tun tala e tun t'a jigi ko kuranna bɛna jigi ka i y'a ye a bɛ wolo don min ciden yɛrɛ hakili tun t'a la ko ale bɛna kɛ ciden ye ko kuranna bɛ jigi a kan aw bɛ taa o don de fɛ ten ni don bɛ fɛti ciden ka ko la ka cidenya don de kan ka fɛti balima nin dalila ninnu u bɛ hakilima nafa dɛ n delila ka nin fɔ daraso dɔ la kuranna durusibaga de dɔ fana kuranna b'a kunna mais a tun bɛ ni mawulidi ko ninnu na derisu lamɛnna a bɔra ko tiɲɛ la a ko delila bɛ fɔ mawulidi kɔ la a ko i filɛ ka nin aya ninnu fɔ wa kuranna kɔnɔ ko ni don kan ka fɛtɛ ciden ka ko la a ka cidenya don de don wololi don tɛ a ko nin delila ninnu ye ne dusukun minɛ dɛ a ko tiɲɛ cɛla ni miirila kuranna kɔnɔ ala bɛ mantɔnw nɛɛma jate u ka ciden ka ko la o ye cidenya don de wolo don tɛ donc hali sisan filɛ k'o de fɔ yan a ko e tun t'a jigi e tun t'a miiri ko kuranna bɛ jigi e kan ciden b'a wele wagati min a yɛrɛ tun t'a miiri ko ale bɛ kɛ ciden yɛrɛ a tun t'a miiri yɛrɛ ko kuranna bɛ jigi ale kan yɛrɛ i tun t'o miiri ayi ma kunta tazunnu qabla inzali alwahyi ilayka e tun t'a jigi sani wahu ka jigi kan anna alwahya yanzilu alayka e tun t'a jigi sani wahu ka jigi kan e tun t'a jigi ko wahu bɛ jigi kan yɛrɛ walakin rahmatan min rabbika ima ye mais i ka wahu cili kana ima o ye nɛɛma de ka bɔ i tigi ala fɛ kana ima ay innama unzila alwahyu alayka min allahi min rahmatihi bika wa bil ibadi bisababika ima ye ala ye wahu jigi i ka k'a kɛ nɛɛma ye ka ta e ma ani k'a kɛ nɛɛma ye jɔnw ye n'i ka cili sababu ye i ka cili kɛra nɛɛma ye فإذا منحك هذه النعمة العظيمة بني على ين النعمة بين دي إما فلا تكونن جهيرا أي مؤينا للكافرين أو تشيد إكنا ككافرين دم بغير يجي تونتني النعمة بينا ni ala ye nin nɛɛma ba in kɛ ka nin kɛ e ma nɛɛma ye k'a kɛ a ka jɔnw ma nɛɛma ye n'i ka cili sababu ye ka na u ma o kosɔn nin nɛɛma ba min dira e ma e kana kɛ kafiri dɛmɛbaga ye dɛ walakin fariquhum wa nabijuhum wa khalifuhum e ka kafiru fara ɲɔgɔnya dɛ kafiru fili dɛ kafiru sɔsɔ dɛ e kana kɛ kafiri dɛmɛbaga ye kanu dɛmɛ u ka musirika la kanu dɛmɛ ni sababu su ye ka musirika la kana faru ko ka musirikiya la u fara ɲɔgɔnya dɛ u fili dɛ u sɔsɔ dɛ e n'u kana kɛ kɛlɛ ɲɛ ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك أي لا تتأثر لمخالفتهم لك وصدهم الناس عن طريقك أيوة أكنا نوتولا ده ويكا سوسولين منك أو كنا نوتولا نو أبيك سببويه ni ala ka ayaw ni be sage kabuma de kafirun nunun kana ke sababu ye anu yu ka ɲɔgɔn sɔsɔ ni ka kɛlɛli min kɛ anu yu ka juguya min kɛ o kana kɛ sababu ye ni ala kɔfɛ ka kurana jigi ka kani in ka ayaw jigi ka kani sage kabu in ka ayaw batoli ma de
anu bake kam mo sagi ka boy ka sirama o kana ke sababu ki sagi ka bonne alaka ayaw batolima de wala telewi ala zalika kani ko laje wala tubalihi kani mako dola yere fa inna allaha muali kalimataka ika kuma alaba akorta o muayyidu dinaka alabi ka dina shembentiya o mujhiru ma ursilta bihi ala sa'ir al adyan ala yichini dina minye alaba bange dina beka kani mako do kafirula haru bake kam gon sage ka boy ka dina minna fato de do denklu danna de do aye fakuru dina de bila do aye kabila dina de bila mogoma ka kabila nani mogoma ka kabila tonyo mogoma aka mogo folo nani ka bo kana tuga ko o kani sage de o kani sage ka bonne alaka ayawma ika kumai la ilaha illallah mbode takuma be sanfe ika dina mbale sambe asembentiya dina be sanfe ichirani minye dina minye mba korota dina beka kana sagede wali haja qala ninde koso alako wadu ila rabbika wali like kata itti ala kelempe ubatore ma imaya ala be chide nyere wali wadu ila rabbika wali like kata itti ala dema nimbe munyira abayira hada maden kanka hammini fen folo minye wali la kamo wali kata ala kelempe ubatoma sani kam mo wele kata jogo nyuma bange bato sinji tugo furu nyoma fulani mina tugo sani ko ke mo wele kata utigi ala mafuno nu yutigi ala do wakati me o yutigi ala kelempe bato wala ibe jogo tofuye abu nafa wala nu ye jogo nyuma min ko fa abu nafa men nima mo wele kata utigi ala kelempe bato ma eye jogo nyuma fuye nu yake umutigi ala kelempe bato uye fenworo bato ka faraka uka jogo nyuma imbe fu ala makota sila ken ninya kelenya wele like kata ala dema tawhidin fulana nala ko wadu ila rabbika be munyira dusukun khalasi wele like kata itigala dema mo sikana wele like kata yerema kana wele like katika jamama kana wele like katika partima ibe wele like kata ala dema ki dusukun khalasi alai kana wele ke kati yere ka jifa mayine ere ka entraîner ka joyoro makarene ani ka tanuni nyinini kana wele ke kato made kana wele kati ka jama made wadu ila rabbika wele ke kati tigi aladema ay ila ibarati rabbika wahdahu la sharika lahu wele ke kati tigi ala kelempew de batoma masami nye kelempew ye jenyogon tala wele ke kata ode batolima wala takunanna minal musrikina awa kana ke mushriku la de kana ke mushriku la ka faruka ka mushrikiya ka kana ke mushriku la kudde mu ka mushrikiya la kana ke mushriku la ni sababu shiye wo an ga dawa ke rasisa munu nyere budambe kata sunna karamoya ni suma alimamiyawma ini mushriku de be tonkele ni biro kero na kulu be dawala ulu ko ulu yere yu ka dina do kaba ulu bu ka tayoro do mote se ko ulu fili e be se ki ka tayoro do ka chidembo e be se ki yere koroshi ka chidembo e ka hakili be se ka nye ka chidembo ala ko chidemma wala takunanna minal musrikina abafo e de ka farika ala ko chide nyere ma kana ki ka fara mushriku kade kana faruka de e de be faruka hakili be ela ka chidembo ebe se ki yere ebe si yere ma ka chidembo a musurki jenyo gonya kera chogodi bete yere nyini na sisa akera yere nyini yo a musurki jenyo gonya kera yere nyini de sisa awa ambe min fo fana suro ko ma nyen fo min nyen nyini kalike ko doni ke baga ka sogo be chogodi parce que nyinin kali do be ko fede ni doni ke baga mirela iba tigi kala nyini shanti parce que chaman be hijibiya doni ke bawo be jama min na duran ka fara nyugon kan ka fara nyugon ka tawdi ko ban fara ni sunna ko ban fara ni selafu ya ko ban fara karamogo munun ni wa doni ke ba munun bo wajuri la mogo munun ba fa ya yire koroso karamogo ma
aka agida mana kata chogo mani aka wajuli chogo mani ubode jate mina korofoli ko doni ke baga ka sogo ko ye e wa posono de korofoli doni ke baga nyuma de korode doni ke baga nyuma mimbe wole ke kata kuranama wa sunna la fahamu salafu salih o sogo do ye jefa sogo ni posone me doni ke baga sugu ni yo kala hala bange mogo ya de konnanja kamu ku yere kolosama baraji de be jahadu de la wala amara bun hanbal yofo ibe jahadu de la wala de ye jahadu tigi ye wala donc mo kan ni fana famu ha o ye nin jamana ka sunna kantige chogomi ka sunna in toro chogomi ala yere de ba dando nin karamo jugu nonu ko be ka fara nyugon kate doron ulu kala nyine min ye doro jama an ka fara nyugon kan ka fara nyugon kate Cheikh Albani yow defu ako aw ba an lagosi ako mugo munum be aw lagosi ko annakum tufarrighuna ko aw ba ke kam mugo farade ako ni mugo min ya aw lagosi kan nin fanye an ba fo atikiye an be wolele ke kata qur'ana ni sunna de ma ala manhaji salafu salih ifralem banka walawa ne ko ne faralem ba ko wala lamu nufarrigu an faralawa amma farau me akon ni ko sisa an be woleli ke kata qur'ana ni sunna malama ne haji salafu salih e faralemba an ka wala ni ko ay ne faralente au ka wala ako ola ede farana ka bonna ede yere fara ka bo awna sisa Sheikh Albani yen de fo awu nyana subhani kuma lankulun de bu bolo subuha sini kuma lankolo site hijibu ya bolo fo anka sunna karamogo baw ala yuddu sukun noro ka be jabi uyu jaba bela ima yutu ka kola hijibiya karamogo bumbaji ibnu sheminu nunu fawjani nunu ewa Sheikh Albani nunu tanate la ni nunu ka kumote ni ye nunu ka kuma fuye doro ube yu ka kuma sabelem file ka be kuma ye sa filuka komi Abdallah ibn Muhammad Najimi ya fo chogomi Ahmad Najimi ye kitabu do de dila hijibiya uka nyina na kitabu ntoko aye kitabu ndila hijibiya uka ikhwani ya uni awa tebuligu ni jamakulu to mugo munu ye hijibiya we dora ye kitabu dila uludeka uka tora mimbe sunnaka ani dinaka ako kato ola ko hijibiya udode nana saudiya unana Ahmad Najimi fo ko ale ko bi ne ye furusa do soro ko ale ye sayido dila ko aye siganka sayimi ko sigira ko ale sayi kala ale tara ewa Ahmad Najimi ka kitabu mi fulani na adila la hijibiya ka taro ota ani kitabu min nana rihabiya ka kawariju ni feunka kitabu do dila lembo fanaka ataru fulata hijibiya nyema mimbe ayudama ko wallahi akera kuma le saade filaka ko akera kuma le saade filaka ko dibna ko nin kitabu mo manka nunun kala yere ko ale fana ko mo site nin kitabu ko fo munafaqa bi idusukunna ube bidiyani hijibiya bi idusukun kono ode ya to mugo ye hijibiya karamugo be hijibiya no fe har na be dambe kata sunnama abe hijibiya jamakulu nununa iye Albani ka kuma sebelem filaka ube ya Albani ka kuma fo dara be kuma ye sa filaka bombaji ka kuma uba ka sabela be kuma ye sa filaka bunu seminu ka kuma uba ka sabela abe kuma ye sa filaka fawjani tabo chokola parce que nunu ñu use u dande mo ma to de tula ka kuma shi de te no ba fo subhani mo trompela ani mo nyakambila no ma abe jabi Albani ka kuma fulode munum ba Allah gosi ka kuma be mo de fara mene ute mo fara nyogonka Albani yemmi fana be nyininka an be wolele ke kata qur'ana ni sunnama ala mana haji salafu sar ifara lembanka walawa na au be kelen fara lendanka amma fara ne fara len tawka nin koyna waye de farala ede farala ka bo awna وادعو إلى ربك ولا تكونن من المشركين
وقوله ولا تدعوا مع الله إله آخر واتي سريره ولا تدعوا مع الله إله آخر لا إله إلا هو كان باتو في ngoresi bato ni alate bato fi ngoresi te min ka bato ni ala kelem pewte wala ambese ka jo ato harisa kuma mubala ko atese ka teliya ka ba subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik